bɛ an filɛlikɛbagaw ye minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an b'aw fo dante foli min na kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ ka an suit ni wagati na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don aw ka télévision mandi de kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV komi n y'a fɔ a ye cogo min na ko anw donna san kura kɔnɔ dɔrɔn an bɛ surprise dɔrɔn de kɛ voilà o surprise caman ninnu cɛla parce que a bɛ yen a tɛ ban voilà. Je suis Diallo Omar. Voilà. Donc comme n y'a fɔ a ye cogo min na surprise de bɛ yen voilà ne ni Diallo Omar an bɛna jɛ ka émission in présenter aw la pour que aw la nisɔndiya aw ni stress dɔrɔn kana ɲɔgɔn ye voilà comme n y'a fɔ a ye cogo min na filɛlikɛbagaw émission in tɔgɔ de ko séquence rap. Voilà séquence rap. Ouais. Au okumu kɔnɔ ani an ka jeune fila don voilà. Ouais, les deux jeunes talentueux Figo Khalifa. Excuse-moi, Figo Khalifa et Wesh Elba. Voilà. Okay. Voilà sur le plateau. Voilà. En fait que baro comme aw yɛrɛ bɔra ka kuma mɛn ani Figo Khalifa. Voilà. Ani Wesh Elba. Ay hakɛto dɛ. Voilà, famille. Ay yɛrɛ b'a dɔn sɛngɛ kɛra han. Voilà. Donc an tɛ kuma janya tuguni Omar. Ouais. Kuma tɛna janya bilen. Ouais. Voilà, on va fo au déplacer kana wili jabi on a trop apprécié quoi. Voilà, diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. A tɛ janya. Voilà, on tɛna janya. Kuma janya quoi. Voilà. Maintenant Figo Khalifa. Ouais. Maintenant parle-nous de toi quoi. I bɔra yɔrɔ jumɛn i sɔrɔla min i tɔgɔ yɛrɛ avant ton nom de rap là i tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn ye? Bon y'en a do kuma kɔnɔ maaw yɛrɛ fo trop. Ouais. Parce que idée b'aw bolo a bɛ fɔ an n'a ɲɔgɔnna baden de la quoi. Parce que mɔgɔ baden bɛ duguma u t'a dɔn u bɛna bɔ cogoya min na quoi. Bon an ka émission in sababu a to an caman bɛ lancer bon an bɛ projet sɔrɔ quoi. Bon ne yɛrɛ Cheikh Umar Diallo bon n wolola Bamakɔ yan bawo Jigani Golf la bon rappeur tɔgɔ Figo Khalifa. Voilà. Merci beaucoup. Merci la réponse diyara n ye. Voilà, on passe à Wesh Elba. Wesh Elba. Elba et Weshi. Trop voilà. Non, les idées. C'est bon. Voilà, la même question. Wesh Elba et Ray Join. Et Borami. Il joue en un mot en fait. Yeah. Bon, moi, je suis Bouya Koulibaly. Bouya Koulibaly. Je viens de Mopti. Mais je suis installé à Niamakrou. Ah, ok. Voilà. L'Emtala. Tu vois, non? Voilà, bon. Wesh Elba. Il m'a fait moi. Ne wolola Mopti. Ne la mona Mopti. Bon, actuellement, mais bon, moi, étude, ça va bien là. Voilà. Pour l'Emtala, la famille Sorolo là. Vraiment, merci beaucoup. On en a un wele jabi a jarani kosebe. Ame ɲɔgɔn bolo do for all team. Voilà. Oumar. Ouais. Maintenant mi bora an ka mɔgɔw bora ku présenter an na sisan. Ouais. Est-ce que perelen no? Visiblement perelen no. Est-ce que perelen no? Il y a des filles nous ga vers na. Ne ko an ben bela e ka mɔgɔ i join flala. Bon. Talent n'a prévu bossa ninga kingi ka mɔgɔ ye join pour le moment ay non ay talent ni parce que ni ne ka mɔgɔ nana gain ça ibna fɔ ko ay moi ibna fɔ ko orero ay ni me choisir en fonction du talent ni. OK Voilà ni mu convaincu voilà o tala ibika choix ke depuis ça. Non, to soit net na choix ke. Net na choix ke pour. Oh wa nga mo ka flavé. Pour je vais pas nga mo ka flavé. Voilà. Voilà, o be gagner nous ça franchement parler. Anni o ya ma do ko talent be fateba. Anni o son mais voilà. Donc aben quoi, ko ben. Mais on m'a nga mo yo flavé ni ka mo ko temui. Ngo talent le bu woni wale ga kuti la ko fe ki bi na kla choix ke choix ke ni na 600 meno ya bani voilà OK et Figo Khalifa ouais bon bito Omar bolo folo bito ale bolo folo OK voilà Figo c'était pour une question flana poser quoi ouais mais il y a présentation que il m'a en fait ton nom Figo là surnom Figo là comment est-ce que anana to di. Bon, Figo ya. Voilà, il va développer pour qu'on puisse comprendre quoi. OK, bon. Il va donner Figo in sur le tourna ani inana rap ko na togumna en fait. Hein? Benga do rep me ngale ko Figo ko. Benga do ko Figo. Ba na fo na fi kuma damna na fo ko mi ngi do wara so na me nga do dong dala. Ah, donc wala fa go Figo ko. OK. Bon donc ne rap me wole ko emi
Bon Emine bora nga Fego Khalifa. Muna. Parce que mais benga la nga idola lady, ma lady mais donc OK. Si je comprends bien, c'est Fego Junior quoi. Voilà. Fego Junior. Fego B. Maintenant il Khalifa là. Fego B. Voilà bi. Bon Fego i gros bisous. Et Khalifa. Bon comme Wiz Khalifa. Donc nous la différence doit là quoi. En fait non, si je comprends bien, c'est la combinaison des deux idoles quoi. Ouais. Khalifa il a idole si je comprends. Comme USA Khalifa a idole quoi. Voilà, maintenant ici c'est Fego ton voilà, ça se comprend enfin voilà. Maintenant Wesh Elba. La signification de ton surnom, Ananato, la composition et tout. Yeah. Bon, moi, Wesh Elba. Ouais. Bon, à madame Neni Elba est follow. Ouais. Elba c'est LBA. Donc, ma définition est. Ne t'auras rien à la création de mon citate. Ouais. Parce que n'est-ce pas couvert qu'à dire qu'il y a codé là. Ouais. Bon, elle, c'est Lil Boss Assassin. Lil Boss Assassin. Elle, c'est Lil B Boss A Assassin. Voilà. Mais assassin, non, quand on est mort, est-ce que mon frère j'ai même pas compris, répète. On sait jamais. C'est j'ai pas compris. Ok, bon, on me fait la fière de drone. Elba, 3 mots de dos. LBA. Bon, L c'est Lil. B Boss. A Assassin. Mais Assassin, non, quand on est mort, là, nettoyer. Non, mais souvent, moi, même mort, c'est un bout de l'assassin. Ouais, bon. Bon, il veut non. Bien, ne veut jouer des fois. Bon, ni kera ne juge nti o te plateau la kuma ere mbi bola ere. Wa ne be boga émission na. E be saka ne juge ya. Ne boga émission na. Non, kana nge juge ne jugu ne bulle faga kwa. Ah, OK pour ma fama. Donc wesh. Bon, juste comme nega ko les kono ko bon, toi wa vinu we na nte toi we mais toi wa vinu be na ko be les prochaine mono kwa. Le wesh Elba. Voilà, donc wesh quoi. Wesh ere toi we droit bana wa. Fine no mais kono na me toi pa o de kwa. Blanca te dit ça. OK, j'ai compris à Famuyara wesh. Auto donne 100. On a compris la composition et tout. Maintenant, on passe à la troisième question. OK. Vous êtes présenté à auto-définition dit. Maintenant, pourquoi Arapu, en fait, Mouera pour Djaounia quoi. Mouera pour Djaounia. Ah, faut qu'on a, en fait, voilà. Mais n'a pas la musique de Kadni. N'a pas d'eau, avec une carrière romna quoi. Parce que, attends, il y a plusieurs types de musique, si je comprends bien. Arapu B non. Orokun B non. R&B B. Fenge so je sais pas comment dire. Mama ya fenge nous fene B. Voilà une façon nous fene B. On est musique belle mais quoi. Ah, il y a musique belle mais. Il va belle. Allez musique belle mais quoi. Donc, c'est arapu de quoi. Arapu mais dans tout ça la rap de Djarayen. Voilà, ngamunke quoi. Sinon on est musique belle mais. Je comprends. Maintenant pourquoi arapu Djarayen? Parce que par rapport aux autres types là. Arapu nera ay quoi. Arapu nera pour rebo nera de ka konna la quoi. Fego Khalifa. Donc elle kaya kono. Parce que elle ne dongil la arapu me jarabi ne la quoi. Ama come. Afel ke ba ko mere. No ik me rapu sarmi quoi. Voilà. Ne ba mériter radi nga rapper quoi. Pour l'emtala. Pour l'emtala. OK. Merci. Wesh Elba. Elba est wesh. Kanan fosa. Lil Boss Assassin. Kana mo fa rola. Nyame. Ma me ka ba jugu de faka. Akoko arne kera de jugu ka ben boala ha. Aywa. Mon ba ko émission bla. Non, mo do itike jugu. Mais que bon meta ka ba ko émission na bla faka. Ha? Oh pour l'entalo ko fe kuma wi. Yeah. Donc maintenant wesh. Ouais. On te repose la même question, ma question cliente et posée Amado rap donc lui à qualité ka tia quoi. Yeah. Pourquoi il rap de soyi? Ouais, parce que monsieur rap de là. Et puis il rap de Kano. Bo de Kadien fana.
pour l'emtala. Pour l'emtala. Voilà. La réponse est simple. Tu vois, non? Voilà. Parce que, ne misega dongli da zarna sugu belare. Mais rapport de nous de préciser qu'il faut qu'on mode que. Parce qu'on est cadigné. Depuis un enfant, ça rapport cadigné. Tu vois? Voilà. Donc, eh, wan frère ke bawo yere buraga wesh el baga kuma lame kura pour jara le en fait. Kuma chamate douala. Ame ale ayre nyakum nenu. Fego Khalifa. Fego Khalifa nyakum nenu le. Fego rama kora kila. Fego nyakum nenu. Fego baga flow kono. Donc il est tamo. Ah? Il fait un verbe Fego kana verbo. Maintenant, comme Djenema Bora a photo comme la Figo, avec Wesh, avec un capilla pour montrer aux gens que vous avez du talent. Talent Mbaoula, à exprimer sans bit ni rien. Ok. Ya famia. Voilà. Maintenant, Figo comme micro reblo, Ipsika Tanaï. Sans. Ouais. Tout le monde est mis la son. I soni bien benta ki araye kana ke mo ye do ni barka o de ye mama ye nunu nga son flenu te mo chi ne ga son me ga gonu nu manu beti oh no ambulla mena o lu da fa nga son te fela bibi na o be ga fitri nyini o ga gonu manu me ga nyini ya kone be bo mi qualité be mbolo million be mbolo nga jo be mbolo siksha be mbolo nga chegar ein check ma bada chegar bolo be mo bolo ngono ne ke bolo te la bolo ngono nga chesiri ni ma doke do be kila amba kila wa ise gotola famali tuguno bana nunu tunu na tunu kuma dola ko ga chanwa ko madom system Khalifa sugu mado wane sugu te jo farafie faratie ka fimanga jema farafindo kalabanti ya ubalo de ye kalabanga nyon kalabanti nege be jolita kalola John bi balo John bi saraga chef li ka nga teme ni kwen datena douala Fego Khalifa. Fego, ouais. Non, ça tue, ouais, effectivement. Ouais. Maintenant, Amé, wesh, Lil, boss, assassin. Ok. Go. Nanja ante karota. Amanja inafo ante sayer. Boti kono nege zube viapita. Oh, ni jama amita ta ye. Sagola, anga koban sagola. Oh, sagola, anga koban sagola. Yeah. Ante sega mogo lega chien fla. Na unke nege zi ame maloya. Na zido. Ame talon. Nege zi sabali binti. Yeah. Ke fute meto. Ama fogo ulute. Bana yebe kula. Tuma fube duma. Mekani kola. Ame seni bella. Mega pera. Tega songa derape. Biti safe nege zi wa mega songa rape. Hali niye farape. Nege nebe rape. Ode kama kodi kono nege zu begu bego. Toika pusili donjo. Toika potka donko. Sambi parile no ye. Ya. Ouais. Dans Sara sunga lo fe ante jeni. Ali jine kono ame sogo jeni. Ode kama munu we jeni nguwe kasi. Na kerila yeno iba for me. Na Sara sunga lo fe ante jeni. Ali jine kono ngame koko jeni. Jeni. Ouais, quel est le donc merci. En fait, les téléspectateurs, awangan famu ya quoi. Ça vous devez comprendre. Bon, émission à la bola comme kama hafleni terre à terre quoi. On n'a pas à vous dire. En fait, awanga ni famu directement quoi. Voilà, ni kuma gamise. On y avait talent hein. Les deux talents voilà. Anta woloma kologolo la odela anti famala kuma la jamjani fitini kologolo la fitini ni jamjan kologolo la ni ba woloma be fama de kologolo la anta woloma anti fama ere kologolo la niga keme kun cha korola niga fola son nunu cha korola ebe salife be bizufe kana woloma ebe maminga ebe bimga kana woloma ebe karita ebe gafuta ni be musode ni be chekolomi kana woloma ante worobu no fe obeshi ambolo ubansa royare la anga cheka na sola ke se foi tola ibe dore foka teme ni teme ye ntate na shola kana shu foi kona chentiga kola iga kote nega kote iga ko cheiku ngobi bolo ku ngobe mbolo Fego Khalifa. Adam. Bon. Oh, il y a des talons nere. Yeah. Talama ba, chamamba de. Mais juste me faire un mot for sang.
n'an dɔɔni kɛ game kɔnɔ an bɛ bɔ game kɔnɔ an bɛ taa conscient la parce que ne yɛrɛ permis ne tout terrain ne bɛ se a bɛɛ de la ne bɛ se k'i la nisɔndiya ka tila ka a d'i ma k'i la conscient donc a dan de don an bɛ continuer ne t'a dɔn ne b'a kɛ cogo di ne t'a dɔn ne b'a fɔ cogo di ne t'a dɔn laban ye cogo di ne t'a dɔn ne b'i kɛ cogo di ne t'a dɔn ne b'a fɔ cogo di ne t'a dɔn ne b'a kɛ cogo di ne t'a dɔn laban ye cogo di ne t'a dɔn ne b'i kɛ cogo di ne t'a dɔn ni n bɛ kɛ faama ye wa n t'a dɔn ni n bɛ kɛ fantan ye mɛ n b'a dɔn Ala de masa ye sanfɛ ni duguma masa ye ko yɛlɛmalu masa ye diɲɛ ni lahara tigi ye ka fantan kɛ ni faama ye ni Ala tɛ jɔn de bɛ se k'o kɛ mɔgɔ si ka faama kɛ ni fantan ye ni Ala tɛ jɔn de bɛ se k'o kɛ mɔgɔ si n'i b'a kɛ a kɛ ni a t'a ye walasa don dɔ la i k'a ye i ka kunun kɔni i y'o ye i ka sini kɔni i t'o dɔn kangari dara faamaw ye k'u ka to ka hinɛ fantanw na fantanw na k'u ka to ka hinɛ fantanw na diɲɛ na kɔnɔna ko i miiri dɔn ni b'a ye dɔ bɛ kasi la ko banni dɔ bɛ ka yɛlɛ ko denkulu dɔ bɛ ka miiri ko fantanya dɔ bɛ ka Ala de barika da e ma dɔn Ala ye masa ye i miiri dɔn ni b'a ye fantanya ni yanni dusukasi ninnu bɛɛ de ye lajarabi bi wari bi kun i b'o dɔn sini bi kɛ di t'o dɔn mɔgɔ ti Ala ka latigɛ dɔn diɲɛ tɛ to yɔrɔ i kan k'o dɔn sɔɔni dɔrɔn cɛ bɛɛ bɛ ban hala ti mɛn wa bɛɛ bɛ taa o bɛɛ kɔfɛ negeza bɛɛ bɛ ban a bɛɛ bɛ ban. Donc facette ka ca quoi i bɛ mɔgɔw la nisɔndiya mais après bon kuma dɔ kɛra ne yɛrɛ fo ka ji ci ne yɛrɛ ɲɛga kuma dɔ la mais vraiment c'est vrai c'est tout ça effectivement vraiment donc Alsa maintenant big up à toi. Ouais. On vient à Fego pour une troisième participation. Attends, Fego. Mais la question posée. Tu contactes de Douré ou à Jorofu était avec toi. Un moment où nous avons avec toi à Noroche. Nico, Fego. Il faut le noir. Non, ma fourou. Il m'a fourou. Oui. Dove qu'elle fait. Non, faut être qu'elle fait. Yo fo onyena abna blade gon ne ni avo ko fente imno de walma abna katodi ateme mina musofuru kwa ima ateme mina musofuru ay flow de ba kala mo woni ateme ni wo muso madama che akuma ga cha ça c'est sûr go la mebe ne ko fego il ko fait il tu four l'inter voilà on a compris ça mais eko ko fente kere fe fego ni be kan la sirane parlant de fin là fin anini ga famia ni fo ça ni kana voilà do sigilo no kelega sembo dala yeno kan ya fo ndama fo ne fente fana fente ni ouvert ndama fo ifo OK fego ko fente c'est compris problème posita là afle ke bako ah il y a la fego ko fente donc a be sera un dossier au lado depuis ça ou bien comme ako abna muso furu fana abe suivi ou ga da déposer wa dossier da kara fe amala imam fa mun passer ni mun passer il faut que direct il faut que furu direct là ah bana donc ay am frère que pour ay kuma me voilà il y a aucun problème du wesh allez devinez la question posée wesh allez devinez la question posée Manu wesh en répondre non fouetter tu es sûr et quand me me marié fouetter t'es pas marié il fourre l'inter non ne ma fourre OK maintenant voilà bon mun be ulu te konti la folo quoi konti de me yake parce que ni ma ko fouetter ina fo i mun fego la sa ina fo ki madala donc dobe mun be ulu te konti la folo Aïssa
Aisha kana kuma je boy ay mo kuma je mo ka chene fi mais egi jo ere nen ñogon ci sa nina fo ima ega ni legen sigile legen ni ne ki mo ko fuiti tu sais très bien ko ngi galonti yow voilà maintenant ay bo do ouais ay bo mo ka chene fi yow ne ba ka chene fi mais ça se compte là munumbe umbe ce qui veut dire que non bon lu tena se ka fo plateau ka fo kulube préciser de quoi et ma fo ko mumbe ga ko munumbe mi ko de fi yow munumbe 1 à 2 et puis à 3 quoi on est sûr de rien yeah non ne ba ka chene fi dro maka chene fi parce que maro ni ya fi ko fuiti ite dana al ni yalla me ko way sona maro ma dana parce que ite ne ko way ko fuiti quoi mais fait mun me a compter furul lema même pas dans le cadre du mariage il y a faut que furu en fait on est il m'a furu ouais bon mais relation on est d'accord voilà mais relation voilà un mode no fait donc et relation jul hein relation jul ah oh c'est wachare ok I know ah voilà bon ne ba ka chene fo aka cha quoi bon acha ne te galonti ge quoi aya clear ni ka chen fo voilà ay me folo le tara munu de folo la tara munu tara munu non ma munu ne chene fo o kuma famille ay folo le kun tara munu ima kun tara munu kuma fo directement parce que mina mun fier 500 hein muso che bi ami wakati mna actuellement 500 mi yorom na bi che kelebita soro abe relation na ara pergo erega bola abe relation na bi che o kele no kamele ba muso fana kele no nyona John fi kamelo l'alcool c'est le lot farafin tubabu inege bole igo bo Chicago marigin todo maralen jamute marai abebeni jamute jarai ni coin jara horin jamani bazani kananga nyangarando mbole no bi igo kalo mo shi fatene ballo nini ware o ga donso me beleni na igo donso ne fitini ko sama bonela fere bo fini me jonela jomine klere bana sino nunu benga join ni daga fege ibe sigi jona na figi dabara mete abesurugu kalabela bon toujours à mes thèmes dit ma tugun réseau kan Facebook ni fɛn yeah donc follow anga Facebook kan kumbe 1000 bo mais bio bana anga WhatsApp kan ame 20000 bo ni ataka lege ane nyogonte bo ni sigi gerefe kan téléphone dial ni mi kolosi ibe wili ki don abe trrr fo réseau manka o kadi de message nanka o duma ba go vera photo blanga satika ni bebe yaye abe dimin koro ni zube ga to kafa toujours comme linka ko jome kere di kanguna bebe ite sati nga dobila ite kere di kanguna à l'instant ame à l'instant ame Ibiza kono à l'instant à l'instant ame Mali kuna fonina à l'instant yeah donc merci beaucoup effectivement Mali kuna fonina wesh Elba Mali kuna foni TV ere ba fo manu ni gonu ye kame dorogu ta kame junya de mi ere ba fo papa ni mama ye ka sunguru ba ka be fere de ke o mai sa ni mai be tanta fo muneti ta fo ko ni jamane do konte appelu ta ka go kuma tu bolo fogi to tien vere madarai darai habita shishi papa ni mama Facebook YouTube na figi de kame shan kun fe na figi de ebe dollar de mi muneto to fo be ni ngore do chenton la kana bon chokola balugu la kasha asiyora ye bari kono ya de na figi ya view fego san ouais Khalifa donc au kele no tugun ouais mais armée Mali dans ma thème voilà toujours anti-beau avant la sortie de voilà parce que ni ame kogo la me la fiane femna c'est grâce au le donc quoi ouais ma fama donc respect bolon boy avant nga damne o kelenu na mandagas no bi armée awre don aboga taga kungo kono armée awre don amar fataga jugu kala armée awre don nunu karinya ma bro armée karinya ni wariye armée karinya ni sanuye armée karinya ni fembeye
armée kadinye armée Mali kadinye armée kadinye armée Mali kadinye ame fe munga bango ikele na kera fagali jo tan deme Mali kono mugu chingo itaraye mapti kono jumembe nani here kela ka ban bega lafia ni kela ma ban cité lafia san joli ko kele chaun segena sara sube norla u segene munu be kuma ba fula ulu ma se terrain kan kayu nyana changa che sabali cha segena 6 mois de formation nga cha segena changa che sabali cha segena 9 mois de mission nga cha segena changa che sabali nga be segena kungo kono nana jo abe segena big up émotion donc nakadoye ina fois fotokumna Mali kuna foni o de kadi ouais yeah ame olufo Mali kuna foni negezu berefo ache fara musukan ama berefo jeneba ko kunga ale fasada oke fo pate ni fasaye Mali kuna foni na bi oni chowe ha talamba unao anta dama yira togo mi meo odi kama ambe kanga koinka aye tegere fo yere kuna Mali kuna folo awai amofo. Ouais, Figo, on continue, le temps presse. Tambega. Ouais. Ame vi feralai, ba magoya, anga kwe feraye. Ouais. Ame vi feralai, ba magoya, anga kwe feraye. Ouais. Ame vi feralai, amparele ne chega an shiorobe darala. Ouais. Figo, c'est vrai, t'as pas menti. En fait, ok. Ouais, on a donné non, en fait, si vous permettez. Ça, c'est la dose. Vraiment. Le temps fingera quoi. On a consommé le temps. Ok. En fait, les émissions, voilà, temps boubela. Ouais. Maintenant, en fleurom, temps entièrement, en fait, à bout là quoi. Yeah. On a presque consommé. Voilà. On a non, moi c'est folle là. On a tous vu, ils ont du talent. Talent B non. Voilà. Maintenant on prie Dieu après ici avec cette vidéo dans la sonama de même pas soron. Voilà. Donc je ne vais pas me comment dire tu boucles émission beaucoup de aw buraka anga invité uga anye baro munuke en fait o ere buraka le anga baro konna la beiga et tata la je crois donc comme Maria fotokumna ambe doke na invité nous borea deme bara wera uka soro ula muni ni shite kele en fait level uka yele ko ka yele fateba ou bien ante ka yele voilà donc ante kuma jaya tukuni en fait ke baro amba fo dante fo dimna amba fo onyena ko aw kambe nyogona were